kɛmɛ fila mun dira balɔntanaw m'a fɔ mun y'a d'u ma olu fana m'a fɔ fédération m'a fɔ maa si kelen m'a fɔ ko u ka prime dun u ka prime tɛ dɛ n'an ma ɲɛ an bɛ kuma fɔ an k'a fɔ a ɲɛ kan lafirisigi limanaw anw bɔcogo k'a fɔ ne de kɛra mɔgɔ fɔlɔ ye k'a fɔ anw de kɛra mɔgɔ fɔlɔ ye ka bɔ o tɛ anw ka taabolo ye dɛ a ka di anw ye ka baara kɛ ni tiɲɛ ye an b'a ɲɛɲini k'a tɛntɛn ka kungow ni ɲɛɲɛw bɔ ɲɔgɔn na ka sɔrɔ ka kuma ɲɛfɔ maaw ye bamanankan cɛɲi na Mali urien Mali walima foyi anw de ka ba Mali ba walima gansan golonde limanaw a bɛɛ lajɛlen aw ni ɲantuma aw sigiyɔrɔ cogo la Jirama Dramé ne kun ka dɔn ni ka yɛlɛ gɛlɛ kan bi su in na ka foli tɛ n ko kulu bɛɛ lajɛlen na dakuru ɲɛ kelen ka Mali urien limanaw bɛɛ lajɛlen fo ɲinamakɛ info futumale limanaw kɔ kɛrɛnkɛrɛnyala lafirisigi limanaw ka aw yɛrɛ fana fo ka aw waleɲuman dɔn ni ka aw ta n'u ka aw barikada aw ka danaya ani aw ka kanu na alhamdulilahi an bɛ Ala fo ka aw waleɲuman dɔn an ka npogotigiw Ala sɔnna ayiwa kunu kɔni u ɲuman sera anw ma ba Maliba la u taara Bɛnɛ u taara Masaraka sɔrɔ kɛ ta la u ni Burkina Faso ka sababu kɛ Burkina Faso o terrain o ma homologué donc u taara u réussi yen nɔ an ye sebaya sɔrɔ kelen ani fufalaki a kɛra anw ma nisɔndiya ko ye a kɛra anw ma wasa ye an bɛɛ lajɛlen nisɔndiyara ko in na jaa ko wɛrɛ b'a kɔfɛ ni ka na o ko de kɛra mun ye waati min an bɛ fama denmisɛnw u kelen ka se pankuru jigin kɛnɛ kan n'o de ye aéroport ye ayiwa fédération kari o de taara olu kunbɛn ni ka u ta ni ka na n'u ye fédération na u selen fédération na denmisɛnw u tora makɔnɔni na kɔfɛ nɛgɛjuru sira tɛmɛna ɲɛmaw ani maa mun taara u kunbɛn ni ɲɔgɔn cɛ a nana jira denmisɛnninw na an baw an balimamusow an furuɲɔgɔnw na an kanuɲɔgɔnw a nana jira olu la k'a fɔ ko non ko internat ko tɛna y'a la bɛɛ lajɛlen ka taa i ka so nka 200 dira ndɔlɔntana kelen kelen bɛɛ lajɛlen ma kuma kelen bɛ yen an k'a fɔ ni ka nɔgɔ bɔ a la 200 mun dira balɔntanaw m'a fɔ mun y'a d'u ma olu fana m'a fɔ fédération m'a fɔ maa si kelen m'a fɔ ko u ka prime dun u ka prime tɛ dɛ n'an ma ɲɛ an bɛ kuma fɔ an k'a fɔ a ɲɛ kan lafirisigi limanaw anw bɔcogo k'a fɔ ne de kɛra mɔgɔ fɔlɔ ye k'a fɔ anw de kɛra mɔgɔ fɔlɔ ye ka bɔ o tɛ anw ka taabolo ye dɛ a ka di anw ye ka baara kɛ ni tiɲɛ ye an b'a ɲɛɲini k'a tɛntɛn ka kungow ni ɲɛɲɛw bɔ ɲɔgɔn na ka sɔrɔ ka kuma ɲɛfɔ maaw ye bamanankan cɛɲi na u ka prime de match tɛ certes prime kɔrɔ caman juru bɛ fédération na prime kɔrɔ caman juru bɛ anw ka fédération na mais 200 duuru ma kunu u ka prime tɛ o duuru ma de ko k'a kɛ transport ye u ka taa u ka so 200 bi bi na an bɛ yɔrɔ min na Bamako hali fali wotoro a t'a sɔrɔ ka taa n'i ka so fali wotoro 200 a t'a sɔrɔ dɔw b'a fɛ ka kuma dilan ko non ko nin ye jamana ko de ye an kana to diɲɛ ka bɔ a kalama an kana yɛrɛ yɛrɛ diɲɛ na ni ko mun ma bonya kɛ ma a tɛ bonya fɛn ma ko o ko n'a ma bonya kɛ di ma a tɛ bonya fɔ ma fiyewu n'a kɛra a bɛ fɔ wa n'a fɔra ni anw bɔra a kalama n'a bɛ balɔntanaw kun kan an bɛ bɔ an b'a kɛlɛ kɛ para n'a ka d'u ye ɲɛmaw ye u ka anw lamɛn n'a man d'u ye u k'a to yen nka ni anw ye mun ye an b'o de fɔ ni i nana o bɛɛ lajɛlen fana bɔ a la denmisɛnw an ka npogotigiw ni Ala ma basi kɛ talata don u ni Burkina kan ka segin ka ɲɔgɔn sɔrɔ ba Maliba kɔnɔ en principe u selen aéroport la u talen directement denmuso to kan ka taa hôtel de la ka t'u bila internat la automatiquement mais ce n'est pas été le cas denmisɛnninw labila la jɔn y'u labila mɔgɔ min taar'u kunbɛn ani ɲɛmaa jumɛn de kumana nɛgɛjuru sira fɛ n'a fɔra musomaninw ma a ye taa so a ye sabali sa ɲɛmaa Mali balɔntan ɲɛmaa kelen kelen bɛ yen nɔ ni u ma dɛsɛ a si tɛ sɔn a denmuso ka kɛ ndalɔntana ye ni bi tɛ ni npogotigi k'i bɛ kɛ ndalɔntana ye kin kɔnɔ i bɛ ye cogo wɛrɛ la kabila kɔnɔ u b'i filɛ cogo wɛrɛ la dugu la u b'i filɛ cogo wɛrɛ la c'est à dire u b'a fɔ de est ce que nin b'a yɛrɛ dɔn wa est ce que nin b'a yɛrɛ kalama wa npogotigiw sɔnna ka nin bɛɛ lajɛlen muɲu
kani belejilen ku mu togola ninka u labɛn dɔni dɔni ka jira jamana ko dɔ don diɲɛ kuma kuma mana fɔ anw ma a tɛ kɛ anw ma tɔɔrɔ ye an ba an jija an b'an seko damajara kɛ an faso ye u ye nin belejilen mu tɔgɔ la dɛ n'o tɛ musow don u bɛ se ka to so k'u baw dɛmɛ finikow la u bɛ se ka to so k'u baw dɛmɛ ni ka minɛnɔgɔw ko u bɛ se ka to so ka muso baara misɛnnin caman kɛ so kɔnɔ u bɛ se ka to so fana ka kalan kɛ komi u musoɲɔgɔnw ye kalanw kɛ cogo min na ni ka kɛ minisiriw ye ni ka kɛ maabaw ye jamana kɔnɔ u bɛ se k'o fana kɛ nka u ye nin mun sugandi aw minnu ye ɲɛmaaw ye aw k'a filɛ an ka hinɛ an baw la dɛ ni maa ma muso bonya i labanko tɛ ɲɛ dɛ ni e maa ma jɔnna muso la fo ala k'i kɛ njɔri ye ɲɛmaaw a ye sabali na an nana nin bɛɛ lajɛlen bɔ a la n'a mana fɔ mali ɲɛmaa ninnu yɛrɛ mali ɲɛmaa ɲuman ne b'a dɔn maliyɛnw aw bɛ yen aw mɛnna aw bɛ ka ɲɛmaa ɲuman ɲini mali la aw m'a sɔrɔ fɔlɔ nka ne jeli amadu sallallahu n bɛna mali ɲɛmaa ɲuman fɔ aw ye bi n'aw y'o ta aw t'a jɛ abada aw bɛ mali ɲɛmaa ɲuman dɔn wa mɔgɔ min ma fanga sɔrɔ fɔlɔ o de ye ɲuman ye ni fɛn fɛn mana fanga sɔrɔ i b'o jogo abada aw bɛ mali ɲɛmaa ɲuman dɔn wa mɔgɔ min ma fanga sɔrɔ fɔlɔ o de ye ɲuman ye ni fɛn fɛn mana fanga sɔrɔ i b'o jogo kolon ye fɛn fɛn mana fanga sɔrɔ i b'o jogo toli ye hey an ka sabali mɔgɔtigiw yan'u ka taa k'a kuma sarala jamana na ko jamana y'a jira ko kasabiti ye ni ka mɔgɔtigiw bilasira o tuma anw ka ndɔlɔntan ɲɛmaaw fédération kɛrɛnkɛrɛnyara ni npogotigi ndɔlɔntan don an b'a fɔ de ba fa maga danbɛlɛ ale de bɛ npogotigiw ka ndɔlɔntan ɲɛfɛ bon e sɔnna ni k'i kunfa denmisɛnninw ka taali la npogotigiw ka taali e sɔrɔ k'i kunfa la k'a sɔrɔ masakɛ t'i kunna wa ayi o tɛ se ka kɛ o n'i ye musokɔrɔnin ye k'a dafa mugu jalan na i bɛna sɔrɔ a ɲigiji de b'a da ba fa maga danbɛlɛ ne b'i wele ba ka sɔrɔ ka fa maga danbɛlɛ fara kan k'a sabu kɛ n'i ye n b'a dɔn i bɛ n fa bɔ o tuma o yɔrɔ in bɛ kalamani sen i la masa ni den tɛ joni jalakiti ye nka hakɛ bɛ yen dɛ ni a mana fɔ ko ka wari bɔ waati o waati anw ka fédération maaw fɛ ko k'a don ndɔlɔntan na o bɛ taa tubabukan barababaden dɔ fɔ an tɛ mun kɔrɔ dɔn yɛrɛ ko non c'est le département sportif qui s'occupe de ça département sportif o de ye jɔn ye département sportif a bɛ yen jɔn tɔgɔ la maintenant mali ndɔlɔntan n'a sera wari bɔyɔrɔ ma département sportif de kan ka équipe o la o tuma n bɛ fɛ k'a dɔn fédération sigilen bɛ mali la olu sigikun de ye mun ye n bɛ fɛ k'o dɔn ɲininkali n b'o tɛnku ka sabu kɛ ne t'a dɔn a ka di n ye aw ka n bilasira fédération maaw ka baara de ye mun ye bon fédération maaw ka baara ne jeli amadu an kɔni b'u ta mun kama an b'u kɛ an ka ɲɛmaa kun mun kama ne jeli amadu ma wale y'u la dɛ nka ne y'a faamu mun ye fédération maaw olu ka baara kɛra mun ye sa département de Manjetu fɛn fɛn mana jigin olu y'u ka diginɛ kɔnɔ sa u bɛ kɛ habaw mun mana jigin u ka diginɛ kɔnɔ sa u b'a fɔ mɛgu a kɛ n bɛ cogo jumɛn de la ne hakili la aw de bɛ yen an bɔlɔntan kanubaw ani département sportif aw de b'an n'u ni ɲɔgɔn cɛ min ɲininkali kelen tɛ n ko an ka fɛnmafutu maaw la fɛnmafutu ɲɛmaa sans exception min ɲininkali kelen tɛ n ko aw bɛɛ lajɛlen na ne bɛ fɛ k'a dɔn fédération internationale fédération mondiale na a bɛ fɔ o de ma ko FIFA san o san olu bɛ to ka nafolo mugu mun cɛ ni ka a yɛlɛma fédération ka diginɛ kɔnɔ o ko développement de football féminin ni ma fili ni mun bɛ o bayɛlɛma bamanankan na n'a fɔ de npogotigiw ka ndɔlɔntan ka ɲɛtaa nin y'o nafolo ye nin y'o kasabi ye a y'a dɔn npogotigiw la o nafolo ye jɔn de b'a reçoit fédération président wa n b'a fɛ k'a ɲɛdɔn n ka jaabi ministre sport wa n b'a fɛ k'a ɲɛdɔn n ka jaabi ou bien jamanatigi de b'a reçoit wa n b'a fɛ k'a ɲɛdɔn n ka jaabi n bɛ taa ɲɛfɛ dɔɔni son excellence notre président Assimi Goïta alhamdulillah ka ala fo ka wali ɲuman dɔn an kɔni ɲɛ b'a la a bɛ ka fɔ cogo min na a bɛ ka kɛ ten armée monte en puissance armée monte en puissance mais football malien descend en puissance football malien était noyé en puissance football malien était tracé en puissance et
jamana ɲɛma ne hakila e ka kuma dɔw senfɛ e tungo de ko ni e échouera jeune bɛɛ lajɛlen échouera ni e échouera ni e réussira Mali jeune bɛɛ lajɛlen réussira ayiwa an minnu ye jeunes ye anw kanufɛn an bɛɛ lajɛlen bɛ se ka ɲɔgɔn sɔrɔ fɛn kelen mun na n'o de ye nkalontan ye o lagosira dɛ o ɲama nɔgɔra dɛ u y'o minɛ k'o fereke dɛ u y'o danbe bɔ a la dɛ wallahi u y'a danbe bila galama kɔnɔ département sportif maaw ni ko mun mana fɔ a bɛ fɔ ko non ko a bɛ aw de ka a bɔ aw de kunkan ɔhɔ an sɔnna a bɔ aw kunkan mais ne bɛ ka ɲininkali tɛ n ko halisa dɛ FIFA bɛ to ka wari mugu mun bila ka na miliyɔn 100 tɛ wa miliyɔn 200 tɛ miliyɔn 300 tɛ o wari o bɛna uniquement npogotigiw ka ndɔlɔntan ka ɲɛtaa de kama le développement de football féminin o wari a bɛ jɔn de b'a recevoir n bɛ fɛ k'a dɔn wari a bɛ di jɔn de tɛgɛ ma ayi FIFA kɔni tɛ taa u ka wari di jamana ma abada FIFA t'u ka wari di ministre sport ma abada ka sababu kɛ FIFA de ko ballontan ni politique tɛ taa ni politicien y'a da don ballontan na o politique o jamana dɔ la o b'a sisi pan k'a fɔ olu na to u yɛrɛ ma ka t'u ka wari ta k'a di politiciens ma wa ayi o t'o kɛ wari a bɛ jɔn de bolo wari aw y'a kɛ mun de ye tari a y'a kɛ aw delegé kɔrɔ de ye an bɛ se mun de ka kɔrɔ an bɛ aw dɔn ni mun ye a y'a k'o de ye wa département des supports département sportif de Mali o ye ka ministre sport kunda ka taga maintenant fédération ka baara ye mun de ye département de manger tout département de tout pour nous et rien pour les autres département de dusukasi plus égal dusukasi plus sonja égal à la mine an supporter mu makoni aw hakila ka an tuta an bɛ taa ɲɛ wa aw hakila ka to nin taabolo in na an bɛ san sɔrɔ wa ka adamadenw ka hakɛ tɔw la hakili ala bɛ sɔn ka ɲɛtaa di jamana in ma jamana balontan ma ka aw to a ɲɛfɛ wa aw bɛ fɛn mun ɲɛmaya kunna ka maaw ka hakɛ tɔw la wallahi an tɛ ɲɛ sɔrɔ a la yarabi an b'a ɲini Alahu taala fɛ ala ka mɔgɔ di anw ma an dɔrɔnta kanubaw ma maa mun ni an dɔrɔnta kanubaw ni an hinɛ b'a tigilamɔgɔ la a mɔgɔ min fana n'a bɛ kɛ jamana kanuba ye mɔgɔ min fana n'a bɛ sera haramu dunni ye nka n'i ma sera haramu dunni ɲɛ i bɛ sɔn ka diɲɛ ko bɛɛ lajɛlen kɛ a y'a filɛ an ka sabali denmisɛnw taara bɛnɛ a fɔra ko anw ni Burukina kan dɔrɔn ta sini denmisɛnw wulila yan bi ka taa don sinikɛnɛ aw denmisɛnw wulila yan bi ka taa don sini a ye sabali dɛ kuma bɛ ka minɛ tellement dusu tiɲɛna denmisɛnw wuli an kan ka dɔrɔn ta sini de an ka kɛ exemple don bi sibiri ye an kan ka dɔrɔn ta sini kari an ka denmisɛnw wulila bi sibiri ka taa don bɛnɛ yen nɔ ka bɛn 16h ma c'est à dire ka bɔ 16h ka bɔ aéroport la directement k'u kusi dɔrɔn ta kɛnɛ ma ka taa reconnaissance terrain kɛ ka taa terrain dɔnbaya ka bɔ la dɔrɔn ka taga hôtel la o dugujɛni ka taa dɔrɔn ta ka tila ka sebaya sɔrɔ mun de y'o kɛ dusukolo mun de y'o kɛ drapeau in kanu anw ka ɲɛmaa ninnu hymne national aw bɛ to k'a dakan mɛn aw t'a dacogo dɔn wa hali n'aw b'a dacogo dɔn aw t'a kɔrɔ dɔn aw ka kan de aw bɛɛ lajɛlen ka minɛ ka fara ɲɔgɔn kan hymne national ni ka a kɔrɔ fɔ aw ye n'aw b'a kɔrɔ dɔn a tɛ tulonkɛ jamana in na npogotigiw taara ndɔlɔntan na k'u to labɛn na Mali yɛrɛ kɔnɔ fɔlɔ hali u bɛ maillot mun don ni ka entraînement kɛ maillot kelen kelen de dira npogotigi kelen kelen bɛɛ lajɛlen ma don min na u bɛna don internat la o don maillot filanan nana d'u ma samara ko kɔni o kɛrɛbɛ tɛ ndɔlɔntan samara bɛɛ lajɛlen i masa ye mun sɛ ye wala k'i yɛrɛ mana mun sɛ i yɛrɛ i bɛ na n'o de ye ka ndɔlɔntan n'a ye o y'a kɛcogo ye e de bɛ maa bila i ka foro la a ka daba ɲini a yɛrɛ ka na o y'a kɛcogo ye aw kelen kelen si tɛ sɔn aw denmuso ka kɛ ndɔlɔntannaw ye aw si sans exception ɲɔw bɛ bɔgɔ don aw bɛɛ mais mun de bɛ yen qu'est-ce qui ne va pas a ye fara hakɛ man ɲi n'aw ye hakɛ mɛn ne ye a taara birikɛnɛ tigɛ ne kɛ k'a bi aw bɔgɔ diɲɛ don o don a tɛ nɔgɔya dɛ a ye sabali a ye kɛ jamana in fɛ a ye sabali dana mun dara aw kan aw ka a baara kɛ a ye sabali aw taara kun mun kama aw jija aw ka baara kɛ nka o ta bali kuma cɛ kunna ni ala ma basi kɛ komi an y'a fɔ cogo min na ni ala ma basi kɛ inshallah Mali ani Côte d'Ivoire anw bɛna masaraka sɔkɛta la Côte d'Ivoire yan a bɛ bɛn septembre kalo tile 12 ma nɛgɛ ɲɛ 20 mana kaloso waati mun na ça sera le 12 septembre à 20h stade BP de Alassane Dramane Ouattara on dola o kan ka taa yen nɔ ni ala ka jɛ ye an ka jija an ka kɛ kulu ye an ka fara ɲɔgɔn kan an ka taa an ka samata sɛgɛw an ka to o jukɔrɔma tindi pour que ala bɛ se ka sebaya d'an ma cogo min na nin teriya ndalonda in kɔnɔna na o y'an ka laɲini ye ni ala sɔnn'a ma yarabi an ka Mali dɔrɔntan ala ka n'a minɛ
an ka ɲɛmaw jogo ma Mali dɔrɔn ta Ala ka n'a minɛ an ka ɲɛmaw ka kɛta ma Mali dɔrɔn ta Ala ka sɔn ka anw dɛmɛ anw yɛrɛ supporteriw anw hinɛ kama anw ka jamana kanu kama anw ka jamana dɛmɛ kama Ala ka sɔn ka Mali équipe nationale dɛmɛ an ka se ka hali coupe ni kelen ta ten an b'o ɲini Ala ye ne fɛ sinon ni Ala k'a bi an ka ballon minɛ aw ɲɛmaw ma département de Mangetou département de Avaletou département de Zemanfou Ala k'an kisi k'an tanga aw de ma nka ɲininkali mun y'a tɛngu a ka di n ye a ka jaabi FIFA bi miliyɔn caman mun bila ka na san o san o miliyɔn badenba in aw b'a kɛ mun de ye n'o bi bilalen bɛ a bila yɔrɔ la o kan ka se ka boutique dɔrɔn tan dilan k'a ban k'a se a dan na mais o wari in bi taa min ɲininkali tɛ mun bɛ to o wari in bɛ min de ye n mago b'o de la aw k'a yɔrɔ fɔ n ɲɛna aw b'a ta ka kɛ mun de ye dɛ kami n tigɛla mɔrɔ la n b'a kɛ biran fana ye n bɔtɔ n bi FC Kebe fo Faransi FC Kebe Faransi alhamdulillah komi aw b'a kalama san o san u bi fara ɲɔgɔn kan ni ka tournoi ba dɔ kɛ a bɛ komi tournoi en mondial no FC Kebe olu bi taa Mali représenter alhamdulillah ɲina an da yɔrɔ kɛra finale ye n'o de y'a ban yɔrɔ yɛrɛ ye mais an bɔra tulon na ka laban Ngoyi ma Ngoyi Mali batira jamana wɛrɛ fɛ ka laban Ngoyi ma donc malgré tout ça on a joué 9 contre 11 comme on va faire la division de longtemps donc à tenir c'est organisé comme il doit donc 9 contre 11 c'est comme ça on avait joué donc équipe de nous ka équipe complet à nous ka remplaçant mais malgré tout ça an y'an jija ni dusukolo ye fo ka taa se Ngoyi ma Ahmed Kebe maraka fima ale sigiyɔrɔ bɛ Faransi ma ale FC Kebe ɲɛmaa ye donc an bɛ foli di olu yɛrɛ bɛɛ lajɛlen ma foli Mali balontan kanuba bɛɛ lajɛlen ma dakuru ɲɛ kelen inshallah ka bɔ kuma na k'a fɔ ma binkɛnɛ ani nɛrɛ ani bilenma yanni diɲɛ wuli cɛ assalamu alaikum wa rahmatullahi taala